Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. An balma malien, an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ ni aw denkɛ don an bara sila jury chercheur. Donc foli tɛmɛlen kɔ ka ɲini aw fɛ a ka émission a ka a partage fanga bonya. Ka émission ka partage fanga bonya a y'a bila groupe WhatsApp Facebook la. Voilà, a ye kɛr bila a ka chaîne ca a ye partage fanga bonya u kana se k'an ka vidéo signaler. Parce que à chaque fois que an bɛ kuma fasoden jugu u ja bɛ tigɛ u bɛ siran u b'an ka vidéo u b'a signaler. Tubabuw fana kɛlen bɛ ka an signaler. Donc o de la a bɛ partage min kɛ o de b'a to u tɛ se ka solution sɔrɔ a la. An ka foli belebele bɛ an ka serifukɛ Cheick Tiyami Ayidara kabako fura tigi ala ye serifukɛ sɔrɔ kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma. Tension, diabète, furudimi, rendimi, kɔdimi serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheick Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. A ye baara min kɛ transition dɛmɛli ka se bi ma anw tɛ se ka ɲinɛ Lassana Kanɛ kɔ halisa an b'a deli a ka continuer a ka Mali dɛmɛ parce que kɛlɛ in a ma ban. Donc a fɔlen kɔ ka Lassana Kanɛ ka mukadamu fo n'o ye Abubakar ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kati ma ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw fo ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo ka Sufi Bilal ninnu Usmane Sherif Madani Ayidara ninnu Buye Ayidara Sharafu Sharafa ninnu bɛɛ ka foli bɛ yan u ka ca Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ ka foli bɛ yan an kɔrɔkɛ Segu Tunkara a ka foli bɛ yan ni Mali activiste kelen kelen bɛɛ o tɛmɛlen kɔ ka n ka groupe WhatsApp mɔgɔw ka u fo k'u barikada c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ ne ka groupe la mɔgɔ cɛsirilenw don mɔgɔ kodɔnnaw don u ka faamuya ka bon kojugu franchement ne ye groupe in créé man nimisa la donc ni ala sɔnna ani groupe kɔnɔ mɔgɔw an n'u bɛ jɛ ka baara caman kɛ ni ye numéro bila WhatsApp kan ni minnu bɛ fɛ k'an ka groupe WhatsApp ninnu rejoindre donc u bɛ se ka o numéro ninnu u bɛ se ka olu contacter donc n bɛ ka aw kɔnɔ pour que a ka partage halisa a ka augmenter voilà n bɛ ka aw kɔnɔ san an bɛna don an ka nouvelle la d'un moment à l'autre malidenw i b'a kalama k'a fɔ barika bɛ Mali la o bɛ min fɔ Mali bɛ lonbolanba mais Mali ti bi Mali ti firi dɔw minnu kɛra jamana in ye ka sababu kɛ waliju minnu tɛmɛna dɔnnibaga minnu tɛmɛna an ka jamana la o ye duwawu min kɛ Mali ye wallahi ala tɛ Mali bila Mali ti bi dingɛ kɔnɔ Faransi t'a sago sɔrɔ Mali la o dutu tɛ ne la yɔrɔ premier ministre kɛlen ka discours historique in kɛ discours min n'a bɛ bɛɛ dabali ban n'a ye farafinna bɛɛ kunna wolo o discours kɛlen kɔ chinois ka affaires étrangères ministre rapidement a girinna ka Mali ministre des affaires étrangères wele a nisɔndiya kojugu discours la k'u ka ɲɔgɔn ye kɛ joona teliya la ko chinois bɛna Mali dɛmɛ k'u bɛna lahawuta dɛmɛ di Mali ma ko chinois ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n bɛna ma vidéo kala Chine ko Mali bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ toli ye k'u b'an kɔ k'an ka taa k'an kana reculer k'an kana siran an bɛna n bɛ a vidéo extrait dɔ k'a la sa a k'a lamɛn. A déclaré que la Chine souhaitait approfondir la confiance mutuelle et la coopération mutuellement bénéfique avec le Mali. Wang Yi a fait ses remarques mardi lors d'une rencontre avec le ministre des Affaires étrangères du Mali, Abdoulaye Diop, pendant la 77e session de l'Assemblée générale de l'ONU à New York. Il a déclaré que la Chine attachait une grande importance aux inquiétudes du Mali au sujet de sa souveraineté et sa sécurité nationale et soutenait les efforts du Mali concernant la lutte contre le terrorisme. Wang Yi a ajouté que la Chine allait renforcer sa coopération avec le Mali dans les domaines de la santé publique, de la construction d'infrastructures et de l'agriculture. Abdoulaye Diop a remercié la Chine pour son soutien au développement économique et social du Mali. Il a ajouté que le Mali allait approfondir sa coopération mutuellement bénéfique avec la Chine et soutenir la Chine afin de préserver ses intérêts fondamentaux. Merci. Aw yɛrɛ bɔra ka kɔrɔfɔ mɛn sisan c'est-à-dire Chine ministre des affaires étrangères a nana kana Abdoulaye Diop rencontrer
parce que abado Mali discours historique minke abado Mali kabako min jigi français ka abado Mali kabako min jigi occidentaux ka kanka ay kuma min fo kuma min madel ka fo Chine bado Mali kelen go fo abado ko tubabu tena anto abado occidentaux tena anto abaye ka fo nale ma fereke ka wuli ka Mali deme ka seke Mali nunu ba essayer ko be Mali free ore la nanga ministry estigike Chine go kabe yorom na bika prelendo ko ka dum Mali jigi koro a prelendo ka Mali deme a prelendo ka investir Mali la a prelendo esia fam ka milliard chaman taka di amanga projet de développement na ka ban deme santé la esia fam aban deme no ya nga kenay yoro bi furaw daka gelen chogumna beba do furakel ka gele aban deme kenay niveau la o foloy flana ka ban deme esia fam infrastructure joli la o te dore siraban bele baw aban deme uru joli la aban deme usine joli la aban deme étage jam baw uru joli la aban deme pont joli la secteur fin ni développement état ko na yoro kanga jo chinois ko kube an deme ni bela esia fam uma dauma ku nyeme ko Mali jorole mbe esia famu aga souveraineté o te dore mogo kana do anga dugukolo ka Mali ka yerema horonya o ka respecter chinois ko kalebe Mali deme aka ka souveraineté respecter abe Mali deme esia famu terroriste kaleli la abe Mali deme jugu kana do anga abe Mali deme esia famu jugu kana se ana o temelen ko tuguni kuma mi yere jarane ka teme abeka chinois ko kubna Mali deme agriculture la o te dore o yanga sene kubna an deme anga agriculture la aba kalama ka fo ko e ko belebele badeya wakati janna wakli bala nebe men ne ba fo toujours moni armée monter en puissance il faut que économie nga monter en puissance nous flare betan yoy sinon ibeke au un géant au pied d'argile au koroy mo bi miri couler kasro ni mara la ba sur carton do abetra donc ni armée monter en puissance ni économie te kam menaw entretien ke économie te ka tiaw sara économie te ka bombe sa économie te esia vomu ka avion croix sa angana yoko ni alama jange ibe klaka deseni alama jange esia vomu population be wili ikama ki desera chino ko kubna an deme senela anga sene développer parce que saraka flata la aba do ko shinga progrès bora oro jumena mena révélation do ke awye bi aya partager chino ka avantage bora oro jumena awa kalama Chine colonisé le Japon fait. Chine ni Mali be colonisé la Japon ne kele ka Chine colonisé. Chinois ka indépendance à peu près 1949 ou bien 1950. Est-ce que vous voyez? Afrique fena ka indépendance dans les années 1960. Mais à l'aide de 1960 ka se bi machino ye progrès minge dien kono bi deuxième puissance économique de deuxième puissance économique au lieu de cas soronier dien jamana beta ka le ko koni États-Unis ni au borain ko chinois de cas soro be dien jamana ben chinois ko segere flato lu bolo de chinois olu ko ku ka dalu kelendrone pour que olu ka se ka développement ga ce niveau là Chine ferait du manga SN de taka do bala ay agriculture de taka do bala Chine sensi aga agriculture de ka noye aka sene ola Chine kelen do akelen gi sensi aga agriculture ka no aka sene Chine we muni sene malidon ni c'est très important ay ni la sanga gouvernement ma aya partager c'est très important Chine we fen folo du men sene Chine yu ke malo de sene lila u kelen ga indépendance ta ma ko flakere u ko stragata la Chine se ga développer ni senete Chinois ou que Sénégal. Et si vous voyez, ou que agriculture de cas, ou est fin follow min Sénégal, ou est maloé. Malo Sénégal bolé, ou n'a qu'à jume Sénégal, ou est alkama farni, parce que alkama farni, ou de beke nia takale macaronouye, ou de beke fin chama gâteau, ou de beke brouillé. Chinois ou que alkama Sénégal, noé blé. Blé Sénégal bolé, ou que kaba Sénégal. Kaba sene ka sene est-ce qu'il y a famu o temelengo kaba sene lembole ou ta ke légume nunu we légume nunu baden sene donc chino kera sababuye ou yo sene développer ka sene est-ce qu'il y a famu ka sene bo bolo la ka sene keni machine adamade dabakuruni nga sene wo dabla mais sene be keni machine ibta soro che kemebe sene ke est-ce qu'il y a famu oluka barake no
i bɛ taa sɔrɔ machine dɔ bɛ sɔrɔ chinois bolo cɛ 100 bɛ baara min kɛ tile kɔnɔ dɛ i bɛ taa sɔrɔ machine dɔ b'u bolo o machine bɛ se k'o baara kɛ heure 2 kɔnɔna la a y'a lajɛ o bɛ temps min gagner wa u tɛ sɛgɛn est ce que i y'a faamu avantage min b'u bolo o la o expérience baden bɛ chinois bolo chinois ko k'u b'an dɛmɛ ni o expérience ye k'u b'o expérience partager ni an ye k'u bɛ o expérience di an ma pour que Mali ka se k'a yɛrɛ développer balimaw a b'a kalama Mali ni Chine ka relation a relation ka kɔrɔ bilako tɛ ani Chinois ka relation bɛ daminɛ à partir de 1960 le 25 octobre 1960 mɔgɔw tɛ min dɔn Chine u ka premier ministre ye visite dɔ kɛ Mali la ka na Modibo Keïta rencontrer a nana Modibo Keïta rencontrer Modibo Keïta rencontreli a ma da o ma dɛ i b'a kalama k'a ye kabako min kɛ a taara a jiginna Bamako de ka taa famille fo est ce que i y'a faamu ka taa Bamakokaw fo famille bɛ famille la ka taa olu fo Chinois est ce que i y'a faamu Chinois ka premier ministre o de ye nin kɛ Modibo Keïta ka époque la an ka relation daminɛla o de la à partir du 25 octobre 1960 au san kelen kɔnɔ Modibo Keïta fana taara Chine a fana taara visite kɛ Chine donc a taalen visite kɛ Chine u y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sɛnɛ domaine na u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ est ce que i y'a faamu développement domaine na agriculture domaine na technologie kuraw domaine na aw m'a ye Modibo nalen Modibo ye mun de kɛ a ye office du Niger a ye o bila en valeur a ye office du Niger bila en valeur wa a ye mun de kɛ office du Niger a tun bɛ malo de sɛnɛ Modibo Keïta taalen a y'a ta k'a lajɛ office du Niger a bɛ cogo jumɛn na Modibo Keïta ka taa na Modibo Keïta kun ye office du Niger a kun y'a dabɔ de a ka se ka farafinna Afrique de l'Ouest a ka se ka o bɛɛ servir mais tellement que tubabuw nalen u ye fɛɛrɛ kɛ k'an ladɛsɛ u ye fɛɛrɛ kɛ k'an labɔ agriculture sira kan tubabuw y'an bila fɛn jumɛn sɛnɛli la u y'a jira na k'an ka to ka coton de sɛnɛ an ka to ka kɔɔri de sɛnɛ k'an k'o bila en première position ko parce que ko n'an y'o kɛ o nafa o tɛ se maliyɛnw ma dɛ o nafa bɛ se tubabuw ma parce que anw bɛ coton sɛnɛ sisan coton bɛ bɔ de ka taa kɔ kan n'a taara kɔ kan u b'a bayɛlɛma k'a kɛ fini ye ka tila ka na o feere an ma da gɛlɛman b'a la ka tila ka na o feere an ma prix la maliyɛn yɛrɛ tɛ se ka prix min san o de la Modibo Keïta kɛlen ka office du Niger ta a ye priorité kun kɛ malo sɛnɛ de donc démocratie tile nalen tubabuw donnen an ka jamana kɔnɔ k'an ka fɛnw bɛɛ privatiser ka office du Niger ninnu bɛɛ bɔ an ka bolo kan i b'a kalama k'a fɔ Mali gɛlɛya a commencera ka daminɛ yen de kabiri yen maliyɛnw commencera k'a fɔ ko suman tɛ ka sɔrɔ nɔgɔya la suman bɛ ka sɔrɔ gɛlɛya de la diɲɛ don o don suman da de bɛ ka gɛlɛya suman tɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la o parce que tant qu'an ma malo sɛnɛ en quantité Mali dumuni malo tɛ dɛ k'a sɛnɛ en quantité ka tila ka sous région servir o de la maliyɛn bɛ se ka malo sɔrɔ nɔgɔya la maliyɛn bɛ se ka malo dun nɔgɔya la o tɛmɛlen kɔ k'an sɛbɛ di alikama sɛnɛli ma jamana fɛn fɛn bɛ yen bi ni puissance ɲɛnamaw don Russie filɛ nin ye bi alikama sɛnɛli la mɔgɔ t'u kan o Russie bɛ alikama sɛnɛ Ukraine b'a sɛnɛ munna Mali tɛ se ka nin bɛɛ kɛ alors que dugukolo fɛrɛlenbaw de b'an bolo an ka office du Niger bɛ taa plus de 100 000 hectares an ka office du Niger plus de 100 000 hectares a bɛ t'o la donc an kana ko ɲini yɔrɔ jan Chinois ye sira min ta dɛ Mali tɛ se ka développer n'o sira kelen tɛ an kana taa chemin an kana taa an kunkolo fatiguer a ye nin yɔrɔ lase ministre de l'agriculture ma ko an bɔra ka est ce que i y'a faamu wara ta kunkolo ma an bɔra ka dimi min don faransi la ni faransi ma sa n'u ma dɛsɛ u b'a dimi bɔ mais pour que u ka dɛsɛ a dimi bɔli la fɛn min jɔrɔ bɛ ne la pour que maliyɛnw ka continuer ka régime supporter o de il faut que dun ka fa prix de ka jigin il faut que fɛnw prix de ka jigin bon fɛnw prix tɛ se ka jigin tant que office du Niger an m'a ta k'a don ba la état yɛrɛ ka fonctionnaire créer sɛnɛ kama état ka fonctionnaire créer sɛnɛ kama état ka office du Niger minɛ a yɛrɛ k'i mago don a la a ka sɛnɛkɛla fonctionnaire recruter mɔgɔ minnu bɛ yen état yɛrɛ k'u ta u ka compte la comme des fonctionnaires u bɛ état ka compte la état ka commencer ka office du Niger exploiter daminɛ parce que Chinois fɛ yen u ye fɛn jumɛn kɛ yɔrɔ Mali la n'i y'a ta k'a lajɛ anw bɛ sɛnɛ kɛ samiya période de la samiya période de la anw bɛ sɛnɛ kɛ mais Chine samiya don samiya période tɛ Chinois bɛ sɛnɛ kɛ est ce que i y'a faamu 2 fois dans l'année alors que Mali la an bɛ sɛnɛ kɛ 1 fois dans l'année cɛ il est temps an ka taa nin technologie ɲɛɲini dɛ ko ko n bɛ segin a kan an ye Assimi supporter cogo o cogo la ni dun ka fa tora k'a bɛ gɛlɛya an kana ɲɔgɔn nɛgɛ
a supporter man di dɛ bon a bɛ se ka supporter cogo jumɛn na o cogo tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ malidenw o de ye an k'an ba don sɛnɛ ma an ka sɛnɛ ta k'a bila en valeur office du Niger ka tracteur état yɛrɛ ka a ta ka sɛnɛkɛla fonctionnaires créer déjà a b'a kalama ko système d'irrigation bɛ ji de bɛ woyo office du Niger la cogo min ka di ji ye lahaw ta ji bɛ se ka sɔnni kɛ à tout moment système d'irrigation ka ɲi sisan a tɔ ye état yɛrɛ de ka politique ta k'a bila en valeur an hakili b'a la Russie ko k'a bɛna engrais di an ma ni Russie nana engrais d'a ma ka Chinois ka technologie ɲini u bɛ sɛnɛ kɛ ni minɛn minnu ye sɛnɛ ka bɔ bolo la u ka sɛnɛkɛ minɛn ninnu mɔgɔ kelen est-ce que y'a faamu sɛnɛkɛ machine minnu i bɛ taa sɔrɔ cɛ 100 ka baara machine b'o kɛ heure 2 o sɛnɛkɛ machine ninnu Mali k'u commander Chine fɛ wa an b'a dɔn Chinois bɛ se ka u juru don an na pour que an k'an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kɔngɔko kuma de kana fɔ Mali la ka office du Niger to yen ka ni dugukoloba to Mali kɔnɔ kɔngɔko kuma de man kan ka fɔ a man kan ka fɔ ko malo da gɛlɛyara a man kan ka fɔ dumuni baden bɛ ko farine da gɛlɛyara a man kan ka fɔ ko kaba da gɛlɛyara a man kan ka fɔ ko saɲɔ da gɛlɛyara ko keninge da gɛlɛyara ala y'an sɔn sɛnɛkɛ dugukolo la a tɔ ye état de ka politique in ta mais san agriculture bɛ bɔ kunfɛ ko de la programme loi d'orientation agricole kun taara mais halisa an tɛ k'a jɔ n'a ye an ka segin an ka programme kura bɔ an ka école la an ka université la an ka agriculture école créer an ka ta ba la an ka bila en valeur cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an tɛ se ka bɔ ninnu ka jɔnya kɔnɔ ni nin tɛ dɛ Chinois y'a daminɛ ni agriculture de parce que n'i y'a mɛn k'i bɛ tubabuw kɛlɛ e bɛ résister ni kɔngɔ bɛ la a bɛɛ ni ala cɛ kɔngɔ b'i ka kɛlɛ tiɲɛ ni kɔngɔ b'i la an bɛɛ t'a la k'an bɛ Asimi ninnu kɔ ni kɔngɔ tora ka Ghana a ma nɔgɔ URSS filɛ nin ye mun ye URSS ci à l'époque Russie ka jamana de tun ka bon ni jamana bɛɛ ye mais mun y'a ci a waati à l'époque URSS kun y'i sɛbɛ don kojugu armement dilanni na ka ɲina économie kɔ o de kɛra u ka problème ye tellement que u sɛbɛ don armement dilanni na u b'u k'u ka wari bɛɛ don armement dilanni na dugu tɔ nana kɛ kɔngɔ bɛna mɔgɔw faga baloko dɛsɛ tɛ yen baloko dɛsɛ bɛ yen balo tɛ ka sɔrɔ finalement jamana caman y'a demandé k'olu b'u ka indépendance ta ko course aux armements k'o tɛ olu balo est-ce que y'a faamu ko kɔngɔ bɛn'u faga ko don o don bɛ k'u ka wari ta k'a don armement dɔrɔn de la donc i b'a ye k'a fɔ o de kɛra sababu URSS cira e m'a ye Poutine nalen avec la Russie Poutine ye fɛɛrɛ kɛ ka agriculture ta ba de la a ye Russie layɛ u bɛ ka armement dilan mais u ka agriculture ka ɲi Russie bɛ k'i to kɛlɛ la a bɛ ka dumuni bɔ Russie a bɛ ka n'a di diɲɛ jamana tɔw ma cɛ an ka agriculture la yɛrɛ il est temps an ka agriculture la yɛ Asimi bɛ ka baara caman kɛ mais le ministre de l'agriculture Asimi a ye consigne d'a ma a ye Chinois wele ni n ko ka Chinois wele a ma fɔ Chine ka na exploiter dɛ non u kana u ka expérience partager an na u kana an dɛmɛ an ka office du Niger an ka labaara Chinois kana an dɛmɛ office du Niger Modibo kun y'a dabɔ hakilina min kama ka sous région ta an ka se k'o baara kɛ Malien k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ b'a la mais Malien kana hami balo la Malien kana miiri dumuni na Malien kana miiri mais min dun sini na n'o kɛra Asimi bɛ san 20 kɛ fanga la foyi tɛ fanga sɔrɔ kɛlɛ o kɛlɛ kɔngɔ de b'a bɛɛ tiɲɛ donc il faut que an ka kɔn ka anticiper an ka kɔn ka anticiper an ka kɔn est-ce qu'il y'a faamu ka nin fɛn ninnu bila ka nin baara ninnu bila sen kan an ka fonction kɛ c'est-à-dire fonction publique la u ka fonctionnaire recruter sisan agriculture kama office du Niger état k'a bɔ bɛɛ ka bolo ka sa état yɛrɛ k'a ta en main a yɛrɛ ka fonctionnaire a b'u contrôler a bɛ ka wari don armement na cogo min na a k'o wari kelen don agriculture la office du Niger n'o kɛra c'est-à-dire malien ka malo bɔrɛ sɔrɔ 1500 ɲɔgɔn a cayalen ou bien 2000 an ka ɲɔ fɛnɛ sɔrɔ o la ka keninge ninnu sɔrɔ ka saɲɔ ninnu sɔrɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ san 30 kɛ wallahi malien tɛ wuli malien tɛ dimi malien bɛ continuer ka régime ka supporter donc Chinois ye dɛmɛ min fɔ a y'a nisɔndiya fo k'a se a dan na Russie ko a b'an dɛmɛ sɛnɛ la a bɛ engrais d'an ma Chine ko k'a b'an dɛmɛ agriculture la diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ dun tɛ agriculture dɔn ka tɛmɛ Chinois kan Chine y'a ka retard yɛrɛ fɛ en 1960 Chine u ka développement ni Mali bɛɛ tun bɛ stade kelen mais u sɔnna baara de ma u ye Chine développer u ko k'u ye sɛnɛ fɔlɔ de bila ka sɛnɛ fɔlɔ de ta k'a bila en valeur Mali dun kan k'a ka retard de refaire
san 30 retard pour que an ka se ka kun chinois la san 30 san 40 retard an ka refait kabako tɛ chinois sera ka kɛ yɔrɔ min an bɛ se ka kɛ iraniens sera ka kɛ yɔrɔ min an bɛ se ka kɛ donc on peut le faire tout est possible il suffit vraiment de la politique d'une bonne politique du gouvernement pour que kan baara in kɛ le ministre de l'agriculture il interpellé l'endo interpellation inte kojugu yɛrɛ a kɛ ala kama projet ɲɛnamaw bɔ an ye agriculture la an ka bɔ kunfɛ agriculture la an ka ɲɛsin balo sɛnɛli ma an kana balo sɛnɛ to particulier bɛ ka sɛnɛ min kɛ dɛ état tant que état Chine état yɛrɛ de donna sɛnɛ la a ye fonctionnaire créé a ye office du Niger reprend en main avec des fonctionnaires a ye fonctionnaire bila la minnu bɛ ka baara kɛ office du Niger la a y'u ta comme des fonctionnaires état yɛrɛ ka na n'a ka politique n'a ka plan n'a ka programme ye n'o kɛra balo min bɛ sɔrɔ Mali ta ka bɔ a la an ka commencer ka bɔ ni balo ye ka farafinna servi ne bɛ bɔ kuma la salamu alaikum